Awa bada auzu billahi yasami min ashaitan lahin rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseeran ila yawmiddin, amin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ikwa. Alhamdulillah. Aslamu an bi fɔlɔ ka Ala fo, ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn. Masa min n'a ye min kɛ o ka ɲi, masa min n'a ye min kɛ kɛkuma min na o y'o kɛkuma yɛrɛ ye, masa min tɛ jalaki a ka kɛli la a n'a ka fɔli la, an bi fɔlɔ fɔlɔ k'o Ala fo. Ni Ala sɔnna ka bɛn le 11 11e mois l'année 2018, nansara kalo tile 11, san kalo 11 na 2018, an bi Bamako yan, Yirimajɔ yan, Kadɔbugu la, inshallah, an yɛrɛ ka denbaya kɔnɔna na. Su in na an fari foninen bi yan. Aw b'a kalama cogo min na, nin saga ninnu na fariw jolen tɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, an walawalalen tɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, an tɛ cɔyi cɔyi. N n'a ta bɛɛ, dakuruɲɛ fila bɛ n bolo k'o fɔ nisɔndiya hukumu kɔnɔna na, farifoni hukumu kɔnɔna na. A ti ɲa fiyewu fo n ka dakuruɲɛ fila fɔ nin ko in kan. O ye ko jumɛn ye? Ala fo koba dɔ ani Ala tanu koba dɔ. An balimakɛ an'an terikɛ an'an jɛɲɔgɔnkɛ an'an kɔrɔkɛ, n'o ye Madani Sangare, Ansaru disiba don, ka bɔ Banikɔ Siankɔrɔ, Ngolobugu mara kɔnɔna na, ka sigi Bamako yan, Ɲamakɔrɔ kuranin na, inshallah. O waati la, an taara a fɛ yen wajuli la a fɛ yen. A ka muso filanan, n'o ye Seyida Worokiyatu ye, u ye dugawu ɲini an fɛ denko la, k'u mago bɛ den la. Ala ni aw silamɛ jamakulu barika, an ye dugawu k'u ye denko la o wajuli kɛnɛ kan ye. Hakili la, maa caman yɛrɛ ye wajuli in filɛ, a ma janya fɔlɔ yɛrɛ. Wajuli in kɛra Madani Sangare fɛ yen. N'i yɛlɛla YouTube kan, n'i y'a sɛbɛn Madani Sangare, Ali Sangare si Madani Sangare, i b'a ye inshallah. Ɔ, wajuli de bannen, an ye dugawu sama u ma k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'u sɔn den na. U fana ye layidu ta an ye o kɛnɛ kan. Aa, ko karamɔgɔ Ali, ni den sɔrɔla, n'a kɛra cɛ ye, an b'a tɔgɔ da i la, n'a kɛra muso ye, ayiwa, maa min ka di i ye, an b'a da o la i ka mɔgɔw la. N ko baasi tɛ, ni Ala sɔnna, an bɛ dugawu kɛ. A cɛ ko n'a muso ko, o bɛ Ala bolo, nka an dalen b'a la, siga t'a la, den kɔni bɛ sɔrɔ, siga foyi t'o la, parce que Ala b'a dɔn minnu faralen ɲɔgɔn kan ka Ala wele, Ala bɛ sɔn. Denmisɛnnin funankɛninw, jɛnɛya se bɛ minnu ye, dɔrɔgu min se bɛ minnu ye, fanɛni ni banɛni se bɛ minnu ye, mɔgɔ faga ka juru da mɔgɔw ɲɛ k'u faga, o se bɛ minnu ye, k'o dabila. Aa, n'olu ko Ala ma ko a kɛ, Ala b'a kɛ. Hali a kana siga o la fiyewu. Ala ni aw silamɛ jamakulu barika, Ala ni an ka maabaw barika, Ala n'an ka maa ɲumanw barika, Ala n'an ka sirifuw barika, Ala n'an bangebaaw barika. Alhamdulillah, bi n yɛrɛ dalen bɛ tapi kan ŋuna na. Madani ye n wele telefɔni na. A ye n wele min kɛ, a ko kibaru bɛ yen k'o dangulo kan. N ko naamu. A ko alhamdulillah, ko Worokiya jiginna kunun ka bɛn le 10 11e mois l'année 2018, n'o ye kununko ye, n'o ye kununko sibiri don ye. O tuma a ye ci fɔ n ye bi de ka bɛn kari don ma, inshallah. Aa, n ko den ye mun ye? Ko den ye muso ye. O tuma ko u y'a kanu ka den in tɔgɔ da n yɛrɛ ba la, n'o ye an ba Hawa ye Sidibe, o min fatura le 8 5 mois l'année 2006, k'a su don le 9, ka bɛn don dɔ ntɛnɛndonya ma. A fatura, a su donna tarata donya fɛ, inshallah, Sirakɔrɔ jɛdala dugukolo sanfɛ. K'u y'a kanu ka den in tɔgɔ da n ba la, sabu a kɛra muso ye. N'a tun kɛra cɛ ye, k'u b'a da n yɛrɛ la. O komi a kɛra muso ye, o tuma k'u y'a kanu k'a da n ba la. N ko a diyara n ye, a bɛnna ma. Wa ko den in fana k'u y'a d'an ma inshallah. Vraiment nin diyara n ye, nin bɛnna ma, nin ye lafiyaba kɛ n ka farigan na bi, nin ye nisɔndiyaba kɛ n ka farigan na bi, sabu nin ye Ala kɛlen ka dɔ jaabi an ɲɛkɔrɔ yan yanni an ka se lahara yɛrɛ. Dugawu minnu bɛ kɛ o ti bi, a kana jɔ an yɛrɛ la. Fɛn t'an bolo, fɛn tigi ye Ala de ye, nka n'an ye min fɔ Ala b'a kɛ han, o wulibali ye dɛrɛ. O tuma an nisɔn ka di ka Ala fo, ka Ala barikada, Ala ni ce. N'a Ala tun m'a kɛ, an tɛ se ka fɛn kɛ. O tuma ni Ala y'a kɛ, an kan ka masa fo a ka ɲumanya la an ye, an kan ka masa fo a ka fanisiriya la an ye, an kan ka masa fo a ka sɛbɛya la an ye, an kan ka masa fo, masa min ni foli ka kan. N badenw, alhamdulillah, ko den tɔgɔ dara ayiwa an yɛrɛ bamuso la, n'o ye Awa Sidibe ye. Komi n y'o fɔ a ye siɲɛ caman, n ko den tɔgɔ bi da k'a sɔrɔ den ma wolo, den tɔgɔ bi da ka bɛn ni den wololi ye, den tɔgɔ bi da den wolodon, den tɔgɔ bi da a wolodon kunɲɔgɔn, den tɔgɔ bi da den san 100. Nin bɛɛ ye den tɔgɔda dɔ ye, wa nin bɛɛ bɛnnen don, a bɛɛ n'a dalilu don. Mɛ n delila k'o dalilu d'a ma wajulu caman na, kasɛti caman na. O tuma n t'a fɔ n ko n bɛ sira fara o nɔfɛ bilen, n ko n bɛ don o bɛɛ kɔnɔ. Laɲini ye min ye dɔrɔn, mɛ ni maa min kabakoyara den tɔgɔ bɛ da k'a sɔrɔ den ma wolo la, mɔgɔ bɛ den tɔgɔ da k'a sɔrɔ muso t'i bolo, mɔgɔ bɛ den tɔgɔ da k'a sɔrɔ i ma furu kɛ. Sabu ni cɛgana ko n'i ye muso sɔrɔ, n'i ye den sɔrɔ n'a kɛra muso ye, i m'a tɔgɔ da n ba la, o ye den tɔgɔ dalen ye, den nabali, muso furubali. Ni muso sɔrɔla, ni den sɔrɔla, n'i ye den tɔgɔ wele batɔma, i kun ye min fɔ, i y'o de dafa. O tuma den tɔgɔ bɛ da cogo bɛɛ la. Muso jiginna kunun o, ɔ nka ni Ala sɔnna, den tɔgɔ welela inshallah k'a da n ba la, n'o ye Awa Sidibe ye. An y'a ɲini Ala fɛ, se bɛ Ala min ye, fanga bɛ Ala min na, den Ala k'a balo. An ba tɔgɔma fɛn o fɛn bɛ yen, Ala k'u bɛɛ lajɛlen balo, k'u nakaw ja. Ani silamɛ o silamɛ bɛ dugukolo sanfɛ, an b'a ɲini Ala fɛ, ayiwa k'a ɲini aw fɛ, aw bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ nin den ye ani silamɛden bɛɛ ye inshallah. Ala k'u bɛɛ balo, k'u kɛ barikadenw ye. U nana tɔɔrɔ minnu sɔrɔ jamana kɔnɔ, du kɔnɔ, sigida kɔnɔ, Ala k'a bɛɛ bɔ yen. U nana hɛrɛ minnu sɔrɔ an bolo sigida kɔnɔ, jamana kɔnɔ, du kɔnɔ, Ala k'a jidi k'a caya. An b'o ɲini Ala fɛ, se ni fanga bɛ Ala min ye. Vraiment bi nisɔn ka di n fari fonina ni Ala ka nin fanisiriya ye k'o k'an ye, ni Ala ka nin kibaruya duman ye ka di an ma bi. N badenw, masa ye setigi de ye, ni min y'a diya a b'a kɛ. Masa ye setigi de ye, n'a ye min kɛ o bannen ye. Masa ye setigi de ye, n'a ye min kɛ a ti wele polisi ni gendarmerie ni tribunal la. Faamaw ka faama don, min mana diya a b'o kɛ, n'a ye min kɛ o bannen. Bon, a y'a diya ka dugawu in minɛ, wa a y'a diya ka den kɛ muso ye, wa a y'a diya ka den in tɔgɔ fana da ayiwa an yɛrɛ ba la inshallah. An bɛ dugawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ fana, an baden minnu ka dugawu ɲiniw b'an bolo yan, denko ni musoko ni furuko ani fɛn wɛrɛw la, se bɛ Ala min ye, fanga bɛ Ala min na, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a ɲɛnabɔ. O kɔfɛ n ma ɲinɛ, an ti ɲinɛ n ka farigan kɔnɔ minnu ka dɛmɛ ye n sɔrɔ yan, n ka foli b'u ye. Mɛ n'i ko anw fɛ yan ko dɛmɛ, a bɛ kɛ i n'a fɔ miliyɔn cir'i ma. Miliyɔn ma ci ne ma han, ayi, miliyɔn ma ci ne ma. An balimamuso bɛ Faransi, n'o ye n buramuso ye, n'o ye Basiraya Kulubali ye, a ye 5000 ci ma, a ye 5000 ci ma. O tuma donc o kɔ tɛmɛnen kɔ dun, an balimakɛ Bɔkari Dunbiya Faransi, a ye furaw ci ma ka bɔ Faransi. O kɔfɛ an balimakɛ yɛrɛ fana, n'o ye Hakori Tarawele Espagne, a ye fura dɔw ci ma fana ka bɔ Espagne. Mais o kɔfɛ dun, an balimakɛ bɛ Libi, o don wa, an balimakɛ dɔ bɛ Libi, o ye alhamdulilayi, o ye fura dɔ fana ci ma farafin fura la. A m'a bɔ Libi, mais a y'a bɔ o ka dugu la k'a bila ka na di yan pour que o ka se ka ɲama jiri dɔ la. O kɔfɛ fana, an balimakɛ dɔ fana bɛ Itali, n'o ye Jango ye, Jango Keyita Itali, o fana o ye sefa 2000 ci ma. O tuma n'a fɔra ko fɛn cira ma, wari min cira ma 7000 don, ayiwa ani furaw inshallah. Ɔ n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye, ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ, sijan ni kɛnɛya, labanko ɲuman, lafiya, Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ y'an sɔrɔ yan dugawu ni fɛn wɛrɛw la, Nka ne bɛ maa caman na ka fɛn caman kɛ, mais dɛsɛ kama caman tɛ ka sigi ka kɛta kɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, se bɛ Ala min ye, fanga bɛ Ala min na, Ala k'an magow ɲa, Ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya, Ala ka den in balo, Ala k'a naka ja, k'a yele k'an ta ye fani ba k'a lamɔ, ka darimɛ nɔgɔya, ka fara musobaw ni maa ɲumanw kan. A tɔgɔ ma yɛrɛ, Ala ka dayɔrɔ nɛɛma, Ala ka saya kama lafiya ye, Ala ka jigiyɔrɔ ɲa, kira hɔrɔma kama, maa ɲuman bɛɛ kama, sirifuw bɛɛ kama, sɔrɔ ala rasulula. Nin kɛnɛ in kan, an b'an ka karamɔgɔba fo, n'o ye Seyidi Sharif Usumani Madani Hayidara, ka barikada, ka waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye. A y'an dege nin de la, waleɲuman dɔn ni barikada tuma bɛɛ lajɛlen la, Ala la ala kula hali. O tuma an bɛ karamɔgɔ fo, ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye. A kɛra an ma ɲɛmaa ɲuman ye, Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye, Ala ka sago d'a ma, a bɛ min fɛ tigitigi, Ala k'o d'a ma, kira n'a zuriyaw kama, a yɛrɛ bɔkolo bɛɛ kama, sɔlala rasulu. Nin kun y'a balimakɛ a n'a denkɛ a n'a ka kalanden n'a ka garibukɛnin Ali Sangare, ka bɔ Sirakɔrɔ Jɛda la, Ngolobugu commune na, Joyila cercle la, Banko arrondissement la, Kulukoro région na, Mali jamana kɔnɔna na. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.